Congolais dɔ b'u cɛ, Maliens fana faral'u kan. Donc a bɛ se k'a fɔ que c'est toute l'Afrique qui est représentée par ces marcheurs, toute la jeunesse africaine. N k'u ye min kɛ kilomètre 1362 k'a taama tile 40 kɔnɔ pour que k'o kɛ, o b'a sɔrɔ i engagé don, i ye patriote de, i ye risque ta avec l'insécurité. C'est un signe qui montre que jeunesse de bɛ na Mali jɔ, jeunesse bɛ na Afrique jɔ. Fɛn min bɛ Mali jamana kunna bi, c'est un jeune aussi. Assimi Goïta est de votre génération. Donnez-vous la main pour l'aider à réussir ce devoir de génération, pour restituer ka Mali danbe n'a hɔrɔnya ka segin a ma. Ale fana y'o ka génération de, c'est un jeune. K'aw fo président de la transition tɔgɔ la, président du conseil national de transition tɔgɔ la, gouvernement tɔgɔ la, institution bɛɛ tɔgɔ la, k'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye. An b'a dɔn Maliyɛnw bɛ faralen ɲɔgɔn kan, u ko pour que transition in ka ɲɛ, pour que refondation ka ɲɛ, san 5 de bɛ se k'a ɲɛnabɔ. Bi an taara négociation la, président ko CEDEAO ɲɛmɔgɔ ma, n bɛ décision dɔ ta, n b'a dɔn k'a ka gɛlɛn, mais n b'a dɔn bi nin kuma na Maliyɛnw bɛ sɔn ma, parce que u b'a dɔn n'i ye fɛn o fɛn ni dɔnna a kɔnɔ, n dɔnna la parce que Mali nafa dɛ. An b'a fɛ aw ka da an na, aw ka da Assimi Goïta la, aw ka da gouvernement la. N'Ala sɔnna, transition bɛ ban don min na, an bɛ Mali danbe n'a hɔrɔnya segin a ma. K'a fɔ Sénégalaw ye, les jeunes Sénégalais, olu ye min kɛ bi, o ye k'a yira faamaw de bɛ ka b'a fɛ ka peuple fara fara. Jeunesse ko k'a tɛ kɛ bi, a tɛ kɛ sini. Sénégal jeunesse, Guinéen faral'u kan, Ivoirien faral'u kan, Congolais faral'u kan, k'a yira ko Afrique, Mali jeunesse de bɛ na bɔ nɔgɔ la, jeunesse de bɛ na hɔrɔnya n'a danbe se kan. Min ma se ka kɛ san 60 kɔnɔ, vous avez un devoir de génération. Aw ka génération de bɛ na Mali indépendance yɛrɛ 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 ka segin a ma avec quelqu'un de votre génération comme Assimi Goïta. Ale fana ye jeune de ye. N nana k'aw fo o la, k'a fɔ ka bonya yira marcheurs la. Sini 16h, premier ministre du gouvernement b'u bisimila primature la, k'u fo k'u waleɲuman dɔn, k'u ka peuple fo, k'u ka jeunesse fo, parce que an b'a dɔn u ye min kɛ bi. Sénégal jeunesse bɛɛ a ŋaniya, a majorité a ŋaniya de ye nin. Guinée majorité jeunesse a ŋaniya de ye nin. Ivoirien jeunesse a ŋaniya de ye nin. Congo jeunesse a ŋaniya de ye nin. Afrique jeunesse bɛɛ u ŋaniya de ye nin. U bɛna fo jeudi 16h, président bɛ baara bɛɛ bila, k'u bisimila, k'u fo, k'u waleɲuman dɔn, k'a f'u ye u ye juru don ale de la, u ye juru don Mali la. O juru in, n'Ala sɔnna, layi ale layidu min ta Maliyɛnw ye, o layidu a b'a se a dan na, a b'a dafa. U ka taa fo, u ka taa fɔ Sénégal jeunesse ye, u ka taa fɔ Afrique jeunesse bɛɛ ye, u k'a fɔ Mali jeunesse ye. N'Ala sɔnna, ni peuple malien sɔnna, parce que olu de ye tigi ye, Ala ni peuple, u de ye fanga tigi ye. N'u sɔnna, transition in a bɛ se a dan na, refondation bɛ kɛ, jamana bɛ jɔ, hɔrɔnya danbe a bɛ segin Mali ma n'Ala sɔnna. N nana o kuma baw de fɔ, ka bɛɛ fo, ka commission d'organisation fo, ka jeunes fo. Ne yɛrɛ bɛ, ne ni Aliou bɛna ɲɔgɔn ye a restreint. Ŋaniya min b'u la u k'a fɔ n ye, ŋaniya min b'an fana la an k'a fɔ, min bɛ se ka fɔ kɛnɛ kan a bɛ se gundo la, parce que bi u ye juru don an na comme aw fana ye juru don gouvernement in la le 14 janvier. Mali peuple ye juru de, a ye juru de don gouvernement in kan na le 14 janvier 2022. Olu fana u ye juru don an na, o juru in an bɛna sara, an b'a sara, an b'a sara, parce que n'an y'a sara an b'a dɔn Afrique nafa b'o de la. Donc président de la transition ko k'an ka t'o message de fɔ marcheurs ye, k'a fɔ aw ye aw Mali jeunesse, k'a fɔ aw ye aw Mali peuple, k'a fɔ aw ye aw Mali dugutigiw, k'a fɔ aw ye aw Mali peuple bɛɛ. A ye duwawu kɛ, an mago bɛ min na, duwawu ani soutien. N'aw tora an kɔ, Ala barika la, an bɛ transition, an bɛ a se a dan na. Min ka di Mali ye, o de bɛna kɛ. Maa si tɛ bɔ kɛnɛma ka taa diyagoya min ka di a ye ka diyagoya sigi maliyɛnw kan, o tɛ kɛ. Maliyɛnw y'a yira u tɛ sɔn ma bi, u tɛ sɔn ma sini. Ka bɛɛ fo, ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Hakili ka laseli yɛrɛ ma.